Ministri ɲɛmaakɔrɔ Dr Shogel Kogala Mayiga bɔra Sibirido ka kunnafoni di dɔ kɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ a yɛrɛ tɔgɔla jɛkulu M5RP ani jamana fanga o cɛ gɛlɛyaw ma. Mali bɛrɛbɛrɛli tɔn ɲɛmɔgɔ caman ye u hakilina di Shogel Kogala Mayiga ka ni laseliw kan. Nunun de bɛna kɛ aw ka bin tɛnɛ Malikura kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latɔmɔlenw kan Mali farafinagun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw a y'aw bisimila ni VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ kunnafoniw kɔrɔtigɛ ni Ameriki jamana lahalayaw ye a yirala k'a fɔ ko hakilina falen bɛ ka don Ameriki jamana cɛ teriya siraw la ka taa Ukraine jamana ma. Hakililajigila an b'a da aw tulo kan k'a fɔ Ukraine ani Rusila jamana cɛ kɛlɛ u san 4nan kurubon karila bi tɛnɛ sɔgɔma. Washington y'a ka jɔrɔna yira ka kɛɲɛ ni Ukraine jamana ka wulikajɔw ye k'a tɛna se ka bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ walasa ka se ka nin kɛlɛ in dala faga. Ni kunnafoni ninnu farala ɲɔgɔn kan VOA ka kunnafoni sɛnsɛnna minnu bɛ Kiev n'o ye Mureslava Gonzales ani ka fara Anna Chernikova kan. N'a man jara VOA Banbara tɔgɔla ale b'a bayɛlɛma an ye bamanankan na. Razom kɛnɛyaso Kiev Ukraine faba la a dayɛlɛla san 2024 la sɔrɔdasi kɔrɔ dɔ de fɛ n'a tɔgɔ ye Pedro Krzeski n'a ka somɔgɔw ka dɔgɔtɔrɔ fɛ. Pedro Krzeski tun bɛ Ukraine kɛlɛbolo la san 2015 la. A bananen tuma min a tun bɛ furakɛli la o waati kelen de la a y'i miiri ka nin kiliniki bila sen kan. Sisan Ukraine sɔrɔdasi kɔrɔw n'u hakɛ bɛ taa fo $5 la u caman bɛna o furakɛ a kɔnɔ. Pedro Krzeski y'a jira fana ko dɔgɔtɔrɔso in ɲɛ jamana sini ɲɛsigi dɔ ye. N'an ma da an ka jamana ka sini ɲɛsigi la an tɛ baara dasi sɔrɔ an tɛ kɛnɛya sɔrɔ n'an banana an bɛ taa an yɛrɛ furakɛ ko kan o ye ko tiɲɛnen de ye. Krzeski ka nin kuma in ye mɔgɔ caman wasa ani k'u jigi fa Ukraine nka ko sa in na yɛlɛma minnu donna politiki taabolo la Ukraine ani États-Unis ye kuma minnu fɔ u ye mɔgɔ caman lasira jamana sini ɲɛsigi la bawo an bɛ kɛlɛ in san 4 de la u ni Rusi cɛ. Ukraine jamanadenw ka sira in kun ɲɛ de Ameriki kana ka dɛmɛ lajɔ Rusi kɛlɛ in na n'o bɛ se k'u fanga dɔgɔya. Maria Mezenseva ye Ukraine jamana kuntigi Volodymyr Zelensky masurunyamɔgɔ dɔ ye ani wasaden dɔ fana. We still expect just peace. Anw kɔni bɛ hɛrɛ de nɔfɛ kuma ɲɔgɔnyaw ka kɛ tilennenya kɔnɔ kuma kana fɔ Ukraine ko a bɛ ka fɔ a ɲɛna tiɲɛ don kow bɛna gɛlɛya nka fasodenw bɛnnen don hali n'an dɛsɛlen don dɔɔni a bɛ se ka kɛ o ye sababu ye laɲiniw bɛ sabati. Gallup cakɛda ka jateminɛ labanw y'a jira ko kɛmɛ sarada Ukraine jamanaden 52 b'a fɛ sigi ka fɔ ka kɛ kɛlɛ in ka ban. Jɛkulu min fana bɛ Ukraine jamana yiriwali kama Oleksi Melnik bɔ o jɛkulu in kɔnɔ ko fasodenw ka laɲini ye de bi hɛrɛ de kana jamana kɔnɔ. There is a general understanding that the possible ceasefire. Mɔgɔw ka don kɛlɛ in joli ani kɛlɛ banni tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Fasodenw fanba y'a jira ko ni États-Unis ni Rusi sera ka bɛn kɛlɛ in ka jɔ o bɛna kɛ ko kura ye walasa kɛlɛ in ka ban. Just another kind of interwar period. Gallup cakɛda ka jateminɛ labanw y'a jira ko kɛmɛ sarada Ukraine jamanaden 52 b'a fɛ sigi ka fɔ ka kɛ kɛlɛ in ka ban. Jɛkulu min fana bɛ Ukraine jamana yiriwali kama Oleksi Melnik bɔ o jɛkulu in kɔnɔ ko fasodenw ka laɲini ye de bi hɛrɛ de kana jamana kɔnɔ. До процесу початку перемовин ставлюсь позитивно, але дуже важко про це говорити. Ne b'a fɛ sigi ka fɔ ka kɛ nka a man kan ka kɛ i n'a fɔ an b'a mɛn cogo min wa min nafa ka bon ni Ukraine mako b'a la o de ye ka dɛmɛ jamana kɔnɔ ani a baarakɛɲɔgɔnw fɛ ko kan. Як і всередині країни, так і зовнішніх союзників. Sibilu minnu sara kɛlɛ in na Ukraine kɛmɛ sarada o hakɛ ye 16 de ye san 3 minnu tɛmɛna mɔgɔ 1,600 bɔnɛna u nin na pankurunw ka mugufiliw kosɔn ka ɲɛsi sibiliw ma baɲumankɛtɔn min tɔgɔ ACLED ka fɔ la n'a bɛ kɔlɔsiliw kɛ fagaliw kan kɛlɛ senfɛ n'a daga bɛ États-Unis o kama Kiev Ukraine faba la mɔgɔw caman jigi b'a kan sigikafɔ min ka kuma bɛ sen na a bɛna kɛ sababu ye kɛlɛ in bɛ ban
nga caman fana k'u tɛ sɔn k'u ka hakɛw bila irisi n'a ka jamanakuntigi Vladimir Putin kama. San 3 kɔfɛ irisi ka binkani wale in na ka ɲasi Ukraine jamana ma, an bɛ waati min gɛlɛyaba de bɛ Ukraine kɛlɛbolo kan, bawo dugukolo caman minɛna u la jamana tilebi yanfan na. Wala Ukraine jamanadenw caman ta fɛ u ka dugukolo ka tila u la. O kama u jigi bɛ États-Unis kan walasa u ka jamana ka to u bolo kan. Sisan an bɛna don Ameriki jamana kunnafoniw kɔnɔ min bɛna lase an ma George Atino fɛ. George, i n'u la. Nba inula Mariam an ka foli bɛ an filɛbaga ani an lajɛbaga an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen nin waati in na i n'a fɔ an bɔra ka a mɛn cogo min na an bɛna kuma Ukraine kunkan babu kan dɔɔni sabula Donald Trump ani Emmanuel Macron olu yɛrɛ bɛ kuma ɲɔgɔnya la nin waati in yɛrɛ la États-Unis ɲɛmaayaso la nka yanni o cɛ sɔgɔmada in na ɲɛma fila ninnu olu yɛrɛ tun ye lajɛrɛ kɛ ka se ka u sen don G7 ni o ye diɲɛ jamanaba 7 ye olu ka lajɛrɛ kɛnɛ kan bakuruba la nin taama in senfɛ Emmanuel Macron Faransi ɲɛma ale b'a fɛ ka taabolo dɔw de jira Donald Trump la cogo min na Ukraine kun ka kuma ɲɔgɔn senfɛ Ukraine Europe gun ani Ukraine ka lakana u ka se ka sabati ani fana layidu kɛrɛnkɛrɛnnen ka ta Ukraine ye u ka lakanako ta fan fɛ Faransi ɲɛma ale bɛna i kanbɔ ni Europe gun bɛɛ ka welekan de ye fana ani o ɲɛmaw fanba minnu tun ye lajɛrɛ kɛ Paris Faransi faba kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen Donald Trump ale b'a fɛ ka dansigi Ukraine kɛlɛ la i n'a fɔ a tun ye a layidu ta cogo min na ka Emmanuel Macron ale b'a fɛ ka jira États-Unis ɲɛma la ko ale dalenba tɛ Vladimir Putin na o la ko hali n'o y'a sɔrɔ muguci sonsori bɛnkan dɔ sɔrɔla ko ale dalen tɛ a la n'o y'a sɔrɔ Putin bɛna o bonya a Faransi ɲɛma kɔfɛ a ka dɔn k'a fɔ ko Royaume-Uni minisiri ɲɛma Keir Starmer ale de makɔrɔni bɛ Washington alamisa don Londres ani Paris olu b'a fɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ sa waasa Europe kɛlɛbolo dɔ u ka se ka cari Ukraine cogo min na ni bɛnkan sɔrɔla Russie ale kana sɔn ka kɛlɛ ɲɛsin tuguni Ukraine ma. Ka da o kan sisan George an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ ko Ameriki jamanatigi ka jamana fanga n'o ye Trump ye b'a fɛ ka hakilinaw ta u ka baɲumankɛ tɔn min bɛ wele ko USAID o baarakɛlaw ka baarabila kun kan. Jati Mariam o latigɛ taara kunu yɛrɛ de karidon wa o b'a to USAID baarakɛla dɔw olu bɛna bila sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ka fara o kan baara 1,600 o de bɛna datugu waasa an ka faamuyali sɔrɔ o kan ko ɲuman Modibo Dambele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o kan. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kura Donald Trump ale ka fanga a ye laseli kɛ karidon ko a bɛ Ameriki ka cakɛda kulu mun bɛ wele ko USAID ko a bɛ u ka baarakɛlaw bila sɛngɛlafiɲɛbɔ la ko fona bɔra a ɲɛmɔgɔw la ani baarakɛla minnu bɛ yen ni mago gɛlɛn bɔ olu la sɛngɛlafiɲɛbɔ min kɔnɔna la ni u bɛna sara ani k'u bɛ u ka baara 1,600 u datugu Ameriki jamana kɔnɔna la jumadon u ka foroba kiritigɛla dɔ ale ye fanga yamaruya a ka taa ni a ka nin baara datuguli hakilila ye Ameriki duniya kɔnɔ. Mariam Traoré ka dɔn k'a fɔ nin de tun ye kunnafoniw ye minnu tun bɛ an bolokɔrɔ États-Unis kun kan. George Atino an ka foli b'i ye dan tɛ foli min na. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye sisan an bɛ taa Alimaɲi jamana kan bawo kunu kari u ka wasaden kalata ni a bɛ wele ko élection législative u kɛra kunnafoni laban minnu binna y'a yira k'a fɔ ko u ka bɛrɛbɛrɛli tɔn min bɛ Kini fan fɛ n'o ye extrême droite ye olu ye sebagaya dɔ sɔrɔ kalata jaabi kunfɔlɔw bɔli la. VOA Banbara ye ci bila Sidiki Keita ma malidenw ka tɔn min sigilen don Alimaɲi jamana kan ni a bɛ wele ko Haut Conseil des Maliens établi en Allemagne ale y'o tɔn ɲɛmɔgɔ ye a b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Monsieur Keita i n'u la. Ba anu la VOA Banbara Mali kura sigida lamɛnbagaw ni fɛn fɛn bɛ ka VOA Banbara lamɛn aw bɛɛ n'u la. An ka foli b'i ye. Ayiwa ka kɛ ni aw ka wasaden kalata ye min kɛra Alimaɲi jamana kan kunu kari kuma daminɛ la jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra e ye mun faamuya la i bɛ se ka mun fɔ an ye. Kunu ni dimanche février kalo tile 24 san 2024 o tun ye kalata ye an ka faba Alimaɲi jamana kɔnɔ faba kɔnɔla la yan kalata ni a kɛra wasa ye a daminɛna nɛgɛ
kanya shaking ka taa fɔ nɛgɛ kanya 18 kɔnɔna la o kɔni o baara olu kun cɛra an nana ye k'a fɔ u ka jɛkulu minnu bɛ yen parti politique minnu bɛ yen n'u b'o wele ko CDU o ni CSU olu kɔni olu ye dan kɛ kosɛbɛ parti tɔw ɲɛ an bɛ wagati min ko sisan. Ayiwa ka kɛ ni kalata jaabi kunfɔlɔw bɔli ye e yɛrɛ bolo a nafa bɛna se ka kɛ mun ye politique ko yɛrɛ nasira fɛ Allemagne jamana kan. Politique ko nasira fɛ Allemagne jamana kan a bɛna ni yɛlɛmaba ye bawo parti minnu filɛ ka dan kɛ ni u bɛna na donna nataw la ni olu de bɛna nala Allemagne sigira a fanga kunna kɛ fanga lakana olu ka hakilinaw n'u ka taabolo o bɛna ni yɛlɛmaba ye sigi adamadenw mɔgɔninfinya sigi cogo yɛrɛ la adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ kow kɛcogo la socialisme ni liberalisme kɔnɔna la o bɛna yɛlɛmaba don la. Donc o kɔni o de hakilinaw de bɛ ye an sigilen bɛ k'o de kɔnɔ. Ɲɛtaa ninnu ka tigi la. Ayiwa fɛn min ye farafina gunkana denw ye ni an ko ma diaspora olu ye mun wulikajɔ kɛ ka bɛn ni kalata in ma sanko minnu bɛ yen nɔ ni sigisɛbɛn b'u bolo n'u bɛ se ka kalata. Ni kalata ni siɲɛ fɛ an ka farafina gunkan mɔgɔ minnu bɛ yan n'u ye kalata kɛ ka minnu sigilen bɛ yan ni kalata papier b'u bolo u ye wulikajɔ kɛ u taara u ka kalataw kɛ ni u ka hakilinaw ye mais an ka laɲini ye min ye mɔgɔ fanba ka laɲini ye min ye o ye socialisme taabolo ye hakilina min bɛ na ni bɛɛ kɛ jɛ bɛɛ kɛ kan kelen kɛ bɛɛ kɛ jɛ ni kan kelen ye o de y'u ka hakilina ye mais an b'a fɔ ka jateminɛ k'a fɔ ko parti minnu talen filɛ ɲɛ nin ninnu tun ye fanga tɛmɛlen na ninnu u tun tɛ fanga mara tun t'u bolo mais sisan u nana fanga sɔrɔ k'a sababu kɛ farafina gun kan den caman bɛ an ka jamana ni Allemagne jamana nin kɔnɔna la yan sisan o de sira fɛ an nana ye k'a fɔ o yɛrɛ bɛ ka na ni yɛlɛma de ye min bɛ ka jamana ni mɔgɔw bɛ ka na yɛlɛma don taasira n'u ka fanga mara cogo la o de kosɔn o ni parti ninnu fana nana u taara ɲɛ kosɛbɛ u ka kalata fɛ. Keita an ka foli b'i ye nin tun ye Sidiki Keita ka laseliw ye malidenw minnu ni olu sigilen don Allemagne jamana kan olu ka tɔn ɲɛmɔgɔ don an ka foli b'i ye nin bɛna don an ka jɛmukan ta ko filanan hukumu kɔnɔ o kosɔn an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaraniso ani radio fiɲɛsiraw kan aw k'an bɛɛ sɔni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafina ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa sama don dɛ a ci limanaw fana ma. Ka segin ka na aw ma an ka foli b'aw ye aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka malikura kunnafoniw na ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ Washington DC jɛmukan bɛ kala se Mariam Traoré fɛ an bɛ taa Mali jamana kɔnɔna la bawo sibiri tɛmɛlen Mali minisiri kɔrɔ n'o ye minisiri ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Dr Shogel Kogala Mayiga bɔra ka barosigiba dɔ kɛ a ka lajɛrɛw senfɛ min kɛra n'an ye a yɛrɛ tɔgɔla jɛkulu M5 RFP o senfɛ a da sera baaraɲɔgɔnya sira gɛlɛya minnu donna a ka kulu M5 RFP ani Mali ka furancɛ fanga ni ɲɔgɔn cɛ bɛrɛbɛrɛli tɔnden ɲɛmɔgɔw caman bɛ yen minnu ye u ka hakilina di Shogel Kogala Mayiga kan ni kumaɲɔgɔnya kan min kɛra sibiri tɛmɛlen Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ ale ye u hakilinaw ta an k'o seereyaw lamɛn. Dr Shogel Kogala Mayiga ale bɔlen kɔ sibiri don ni ka jalatigɛli kɛ k'a fɔ ko bɛnkan min tun bɛ o ni soldasi fanga maaw cɛ ko o bɛnkan kɔni bɔrɔtɔla pewu ko farala ka bɔ ɲɔgɔn na a ka ni jalatigɛli tɛmɛlen kɔ sa kumaw kɔni cayalen bɛ kosɛbɛ politiki kunda min ye FCD tɔnden maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Shogel Kogala Mayiga a ye jalatigɛli minnu kɛ k'a ma kuma jugu fɔ k'a ye tiɲɛ de fɔ
ka da kan ko M5 RFP ye bara minnu kɛ ka to transition kɔnɔna na ka bɔla ka o bilan de kɛ wa ko ka yira fɛnɛ ka fɔ ko transition o ye M5 RFP yɛrɛ ka delamɔlen de ye an ka maa dɔ lamɛn. A ma kuma fɔ a ma bɔ ka mɔgɔ nɛnɛ a ma mɔgɔ dɔn a y'a hakilinata de fɔ bon hakilinata min yɛrɛ fɔra document min kalala a fɛ a tilenni ka document tɛ koyi document min baarala de comité stratégique de bɛ M5 la n'o yɛrɛ n'ale yɛrɛ o président ne yɛrɛ min filɛ ne tɛ comité stratégique la mais an ka délégués bɛ FSD délégués bɛ yen n'olu ye min fɔ on est consentant an bɛ sɔn o ma donc kuma de fɔla kuma min kɔnɔna la an ka bilan fɛn in kɛra n'an ka bilan hakilina de fɔlɔ an ye baara min kɛ transition kɔnɔna la de 2021 kana se 2024 ma novembre 2024 ma an bɔlen fanga la jagoya de don an tun taara mɔgɔ dɔ y'a délégué M5 comité stratégique ye délégué kɛ ka taa donc a lamɛn yamaruyalen don an ka bɔ M5 yɛrɛ tɔgɔ bolo yira o mouvement min de don populaire de don donc bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an jagoyalen don ka bɔ ka fɔ mɔgɔ an ye baara kɛ ka dan nin wagati in na o ye nin de maintenant ka yira k'a fɔ sisan k'a fɔ ko an ye transition jugu ye k'an kana bɔ k'an bɛ taa fɛn non non a yɛrɛ o de fɔ a ka kuma kɔnɔna la coopération la mɔgɔw nana ale kan ka ban depuis ale bɔra don min na k'ale ka plateau yɛlɛma ale tɛ plateau yɛlɛma parce que transition y'ale yɛrɛ de ale ye transition kan n'i ye discours ta k'a lajɛ il a bien précisé là-dedans an bɛ transition soutenir fɔ yɔrɔ min jusqu'à preuve de contraire an ye transition soutenir mun t'a bali fana ni majɛ bɛ yɔrɔ min na an k'a fɔ maintenant ni o majɛw tala ba la sanam lafiya n'a ma ta ba la on va rester à l'observation n'an bɛ se ka min fɔ wagati o wagati an bɛ bɔ an b'o de fɔ dɔgɔyalima t'a la foyi t'a la. Politiki tɔn dɔw fɛnɛ ka yeta la minnu bɛ ka fanga kɔkɔrɔma don olu bolo Choguel Kokala Mayiga ye jalatigɛli minnu kɛ sibiridon k'a kɛ kun tɛ wa k'a waati fɛnɛ tɛ nin ye. A ye kuma minnu fɔ kunun kuma basigilen foyi t'a kɔnɔ ko ne yɛrɛ bolo ne ka analyse la min bɛ se ka na ni ɲɛta ye jamana ma ou bien min bɛ se ka na ni bɛn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. A ka sortie a sortie ratera kosɛbɛ. Ale ye fɛn o fɛn fɔ tiɲɛ don ne yɛrɛ ye M5 tɔnden ye i b'a fɔ an bɛ wagati min na an M5 tɔndenw an y'a yira k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga ti M5 na tuguni donc an ka hakilina ye min ye ale ka sortie in na a bɛ komi mɔgɔ min i bɛ baara dɔ kɛ ni o baara bɛ ka ɲɛ wagati min e b'a tiɲɛ Choguel ye o baara de kɛ. An ka dɔn ka fɔ hali n'a sɔrɔ politikimaw olu hakilinaw taw kɔni ti kelen ye Choguel Kokala Mayiga ka nin jalatigɛli kan ninnu na Choguel Kokala Mayiga ale kɔni ye san 3 de kɛ premier ministre ya la ni transition in kɔnɔna na Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ Seko ni dɔnko nasiraw fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunɲɔgɔn tɛmɛlen Ameriki ka lasigidenso min bɛ Mali jamana kɔnɔna la olu ka bolofara min sigilen don lakanako kunna ni u ka bolofara kelen de bɛ baara kɛ u ka fɔliko kun kan ye kalanbolo dɔ sigi u ni Mali ekɔliso kalanden dɔw ni ɲɔgɔn cɛ min ni a kɛra ɲɔgɔn falen-falen hakilinaw bolo ma Mali ka musigiko o ta fanfɛ yɔrɔw la Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ale tun b'o kɛnɛ kan ka bɔ Bamako. L'Amérique jamana ka fintigilakaw bolofara min ɲɛsinnen sanfɛla ko ma n'an ko ale ma ko armée de l'air o ka bolofara kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o ɲɛsinnen dɔnkili ko ma olu nana dɔgɔkun kelen taama na Mali kɔnɔna la o dɔgɔkun kelen tagama o senfɛ u ni dɔnkilidalaba caman a ɲɔgɔn ye u taara ekɔlisow la o la sa u ka nin kulu in yɛrɛ ɲamaba n'o ye lieutenant colonel Rafael Toro Kinonesi ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin taama in kɔni ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ an k'a lamɛn. First of all, thanks so much for having us in Mali. A bɛ san 20 ni kɔ bɔ bi ne bɛ nin kulu in ale kɔni kunna nin ye an siɲɛ fɔlɔ ye ka na Mali la nka n bɛ se k'a fɔ a ye k'a fɔ an nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula an ni kalandenw an n'olu ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya an ni dɔnkilidala ŋanaw an ni olu kumaɲɔgɔnyara wa an ka nin nali la Mali musiki an b'a ɲini k'a dɔn wa l'Amérique jamana yɛrɛ musiki an b'a fɛɛrɛ bɛɛ kɛ maliyɛnw olu bɛ se k'o dɔn cogo min na. Stronger relationship just through music. O la sa i ka dɔn k'a fɔ Cheikh Tidiane Seck n'ale kɔni ye ŋana ye fɔliko la ani Baseku Kuyate fo ka taa se ni l'Amérique jamana a ka nin fɔlikɛ kulu in ma olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka fɔlisenw kɛ mun b'a yira k'a fɔ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u ka fɔlisenw bɛ se ka tali kɛ ɲɔgɔn na Cheikh Tidiane Seck an ka ale lamɛn. An ye nin fɔli min kɛ nin fɔli in kɛra fɔli ye min y'a ayiwa an tin to ɲɔgɔn na
ani jamana yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw olu n'an ka na u nana n'u ka ladikanw ye an'u ka fɔli kɛcogo ye an fana nana an taw ye an bɛ caman dɔn u ta la bon hali n'olu t'an ta dɔn fɔlɔ parce que u m'o kalan an kɔni a ye ɲɔgɔn lamɛn de bɛ fɛn bɛɛ dilan. O la sa ni fɔlisen minnu senfɛ kalanden caman de tun nana l'Amérique jamana ka lasigiden so kɔnɔ a nana kɛ u ɲɛna kunnafonidilaw u fana tun bɛ yen. Baseku Kuyate ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni baara min filɛ sen na nin ye k'a bɛ kɛ sababu ye jamana fila cɛla ko ka sinsin halisa. Baseku Kuyate. Musiciens anw ni Américains an bɛɛ ye kelen ye u bɛna an fɛ an bɛ t'u fɛ u b'an ka misiki fɔ an b'u ka misiki fɔ. An ka collaboration mun bi an ni ɲɔgɔn cɛ a bi an ka baaraɲɔgɔnyaw bi sinji an ka jɛ bi sinji an ka jamanaw fana an ka culture bi échanger a bi sinji a ka ɲi an ka culture ma a ka ɲi olu fana ta ma olu bɛna dɔ ɲini yan an bɛ dɔɔnin ta u fɛ an b'a fara fara ɲɔgɔn kan de quoi donc nin ka ɲi an bɛɛ de ma. O la sa lieutenant colonel Raphaël Toro Quinones ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye fɛn min ye nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye ko daminɛ don nka don n'a nataw la u na fɛn wɛrɛw sigi sen kan mun na u ni an ka fɔlikɛlaw bɛ se ka halisa u bolo di ɲɔgɔn ma ko sabula fɔli o kɔni ye fɛn ye sa o tɛ danfara don jamana si ani ɲɔgɔn cɛ. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An bɛ taa Burkina Faso farafina gunkana jabɔlaw ka fɛɛrɛkɛnɛba min bɛ sigi sen kan daminɛna kabiri sibiri tɛmɛlen Wagadugukaw fɛ ni a bɛ wele ko FESPACO. Hakililajigila ni fɛɛrɛkɛnɛ in sigira sen kan kabiri san 1969 ni ɲinan ye o san 56 ye. Sibiridon baaraw tɛmɛna cogo min na Kader Traoré ale b'an bolo nɛgɛ kan ka bɔ Wagadugu a bɛ na ka na jaabi di an ma an ka ɲininkaliw la. Kader i n'u la. Mariam Awnula VOA Bambara lamɛnnikɛlaw bɛɛ. Ayiwa FESPACO kɛnɛ sigira kabiri sibiri tɛmɛlen awa ɲinan ta e yɛrɛ bolo ja joli tun bɛ kɛnɛ kan ani baaraw kun cɛra daminɛna cogo di? Awa i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na FESPACO kɔni ale kuru karala sibiri tɛmɛnen Wagadugu ka ɲɛfilɛso baara an min wele ko palais de sport de Ouagadougou. Ayiwa nin yɔrɔ in na jabɔlaw ani fanga ɲɛmaw kɔni olu sera ka ɲɔgɔn kunbɛn yaasa ka se ka nin kuru kari k'a fɔ ko ja ɲɔgɔndan kɔni ale labilara ka bila maaw kɔrɔ min bɛ fɛ ka taa jaw filɛ olu ka se ka o senfa ka taa ja filɛ bon kɔnɔ ani minnu ye ja feerelaw ye olu fana ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka kɛnɛ kan ka fɔ kɛ ka filɛli kɛ fɛɛrɛw jumɛn ye u se ka sɔrɔ farafinna jabɔko ra ani min bɛ se ka to fana wari nafolo ka se ka bila jabɔlaw bolo kɔrɔ yaasa olu ka se ka u ka jaw dilan k'o bila a lajɛlaw ani a kanuɲɔgɔn bɛɛ kɔrɔ. Ayiwa ɲinan ta la e bɛ se k'a fɔ an ye ja joli yera kɛnɛ kan? Ayiwa a fɔra ko ja 235 olu bɛna ye kɛnɛ kan ne yɛrɛ y'aw ladɔnniya kunnafoni tɛmɛnenw na k'a fɔ ko o ja ninnu cɛman Mali ka ja kɔni o ɲɔgɔnna 11 de bɛ kɛnɛ kan min ye Mali ka ministre min ye donc ani seko kunna Mamu Dafe ale ko a sako fɔlɔ ye nin ni a sɔrɔla Mali bɛ se ka na ni ja 11 FESPACO kɛnɛ kan o kɔrɔ ye ko min ye jabɔ ye o kɔni o warakatali don i n'a fɔ an waati min na sisan Mali jamana kɔnɔ sabula jabɔlaw kɔni olu fapani don kɛnɛ kan ka se ka u ka ja yira kɛnɛ kan ani ka se ka maaw ladɔnniya ko fɛn o fɛn ye jako ye fɛn o fɛn ye dɔnko ani seko ye Mali kɔni o wulikajɔ kɔni o bɛ a sen kan sabula ɲinan san 2025 kɔni o yɛrɛ ye Mali la san min ye an b'a wele ko l'année de la culture. Ayiwa fɛn min ye jɔnjɔnw sɔrɔli ye yala o daminɛna wa ni ka sɔrɔ o daminɛna jamana joli ye jɔnjɔn sɔrɔli daminɛ ka ban kabiri sibiridon ka se bi ma? Ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko ni jɔnjɔnsɔn ni o ye ɲɔgɔndan de ye fɔlɔ ayiwa jaw fo jaw bɛɛ ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kiiritigɛla minnu bilalen don ka se ka nin ja ninnu filɛ olu kɔni ko o ka se ka nin ja ninnu bɛɛ filɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka se ka jɔnjɔn di maaw ma ayiwa an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kɔni jɔnjɔn o ma di fɔlɔ sabula jabɔ yɛrɛ ayiwa Kadɛra an ka foli b'i ye ne yɛrɛ sera an ka foli b'i ye Kader Traoré ka da o kan ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa Sulemani Sise ma ale ye jabɔlaba ye min tun bɛ maaw fɛ ɲinan ni o ye bi wele ko jiriw FESPACO kɛnɛ kan nka Ala ye a ka wele se a ma n'a ka suturaliw kɛra juma tɛmɛlen sisan an bɛna don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw hukumu kɔnɔ Saka Traoré. Muso sirantɔlɔnta Bunagun kan farafina
kan muso kɔrɔbalenw ta 2006 éliminatoire o ɲɛbila ɲɔgɔndanw ta ko fɔlɔ tagali hukumu kɔnɔ Burundi bina kanankolo Burkina Faso ɲɛkɔrɔ cilo kelen a ɲɔgɔndan tanakulu kari février kalo tile 13 san 2015 na stade Mamadou Konaté la Bamakɔ Awa Traoré n'a bɛ wele Badio Burkina Faso degeli karamɔgɔ Dankan y'a yira ko baara caman de kɛra ka kɔn kunu ɲɔgɔndan ɲɛ denmisɛnninw ye courage sɔrɔ et puis o ye consigne écouté mais an bɛ se k'a fɔ fana que bon an garizigɛra bi kelen na an b'a la fo ka barika la parce que an tun bɛ se ka bi dun ka tɛmɛ o kan mais ala mana min kɛ o fana ka ɲi an n'olu ka kan donc an bɛ jɛn ka dugawu kɛ masiratu la ala k'a tɔ ɲɛ ka d'an ma. A tun ye mun fɔ balontannaw ɲɛna muso balontannaw ɲɛna walasa se ka se ka sɔrɔ bi kama sɔrɔ a ma nɔgɔya kosɛbɛ dɛ a gɛlɛyara dɔɔni waati dɔw la. An y'a fɔ o ɲɛna o bɛ na faso kunnawolo yɔrɔ la a kɛra komi u bɛ Burkina bɛɛ kun représentera yan yɔrɔ la donc Burkina ka drapeau olu ka ɲi ka drapeau nin kɔrɔta bi k'a yira que sɛgɛn min bɛ Burkina kan degun b'an kan mankan bɛ yen ni Burkina n'olu gagné a bɛ kɛ nisɔndiya ye Burkina bɛɛ lajɛlen ma. Ko segini n'o ye retour ye a b'o labɛn cogo di a bɛna mun de f'u ɲɛna ka da kan o fana bɛ taa Bamako yan kalo tile 6 Burkina bɛ na bisimilali kɛ ka Burundi bisimila. Ok an bɛ se k'a fɔ Burkina ni Mali bɛɛ ye kelen a kɛra komi an bɛ an fɛ yen an bɔra an ka so an donna an ka so donc an bɛna denmisɛnninw hakilila yira k'a fɔ hali bi a ma kɛ komi u bɛ gera dugu kɔ kan u bɛ gera u yɛrɛ ka so pour que u ka se ka fanga sɔrɔ k'a dɔn ko Mali fana b'an kɔ donc an jɛn ka Mali supporteriw fo ka Mali yɛrɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka jamana ɲɛmɔgɔw fana fo k'o bɛɛ ni cɛw ni wali a yɛrɛ journaliste bɛɛ ni cɛ ani wali. O kɔrɔ b'a jira ko aw bisimilala ka ɲɛ Bamakɔ Burkina bɛw fɛ Maliyɛnw fɛ min y'a to aw ye nisɔndiya caman sɔrɔ. O kɔni o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye vraiment an b'o fo k'o barika la k'o ni ce k'o ni wali. Muso balontan bɛ cogo di Burkina Faso kaw fɛ yen dɔɔni fɔ an ye o kan. Ok an bɛ se k'a fɔ ko sisan caman b'a faamuyara komi Burkina sɔrɔla ka taa kan na siɲɛ kelen a yi sira yɛlɛ mɔgɔ caman y'a faamuya ko muso balontan bɛ se ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min u tun ma sigi n'a ye puisque bi mɔgɔ caman musoden caman bɔra ka kɛ internationaux ye donc an bɛ se k'a fɔ o sababu la mɔgɔ caman fana somɔgɔ famille caman fana b'a fɛ bi o fana ka denmisɛnninw ka se ka bɔ ka kɛ internationaux ye donc caman yi sira labila. ɲɔgɔndan kɔ segini bɛ tan Bamako yan Sinigina Araba stade du 26 mars la Bamako ka Mali sugandi Burkina Faso sɛnɛntɔrɔntɔnna yɔrɔ tɛ ka kafu ka sariyaw labato an bɛ waati min ko sisan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kala seli don. Aw y'a faamu cogo min na an balimaw ni ne bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Blanche Sanu fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ sini ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan aw ni ci aw k'an bɛn. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso be a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma Je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ